ka kɛ ni e n'a mɔgɔw ka ɲɔgɔndan ye n'o ye e n'a maata ye minnu bɛ se ka taa e n'a kalanso kɔnɔ sɔrɔko ta na sira fɛ impôt ani trésor ko ta na sira fɛ dɛmɛ kalan bɛ senna segukaw fɛ yen yaasa ka se ka maa minnu b'a fɛ ka taa ɲɔgɔndan in na k'olu dɛmɛ ni o kalan ye min ye baara in ye sa maa minnu y'o sigi sen kan segukaw fɛ yen mara ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen waleya in bɔra maa min yɔrɔ sa o ye trésor PR général régional min bɛ Segu a kɛ kun ye sa minnu bɛna taa ɲɔgɔndan in na ka se ka u dɛmɛ ni fɛɛrɛ ni dabaliw ye yaasa u garisɛgɛ bɛ se ka bonya cogo min na concours nata in na ka se ka se sɔrɔ Segu marabolo ale kɔnɔna o hukumu la min ye Gawokaw fɛ yen ka sin di den ma o ɲɛfɔli baara sigira sen kan Gawo dɔgɔtɔrɔsolakaw olu fɛ kunun ko utukalo tile 6 dɔgɔkun kelen min ye sinji dili ye denw ma a bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna n'o ye k'a fɔ sa ko ba sinji k'o de ɲɔgɔn tɛ denmisɛnnin ka joli a n'a ka kolodon o bɛ bɔ o de la baara in sigira sen kan sa mara ɲɛmaaw fɛ Gawo kɔnɔna na tɛgɛrɛw ni dɔnkiliw ale ni ɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen kɛra sa ka se ka lafaamuyali di musow ma sin u ka se ka walayi nin kuma ka ca dɛ e bɛ sin tigi fɔlɔ dɔn wa sin tigi fɔlɔ kɔni ye fa de ye o denw kɔni bɛna fa de gun kan y'a sɔrɔ bɛnkɛ Dragon na dɛ Amiru Jara k'a jara k'a sangara ka n bɛnkɛ don o la sa min ye sinji yɛrɛ fala ye est-ce que anw ka jamana kɔnɔ maa kan ka maa sigi k'a fɔ ɲɛna ko karisa ko sinji di den ma han bibɔrɔn ɲɛnama bɛ yen ka tɛmɛ sinji kan han a ti ko a ji ti wuli a ti foyi a ni labɛnnen don a b'a kɔnɔ san kalo 12 nka ko fo a ka fɔ ko k'o de di o campagne fana ka sigi sen kan ala ka sababu ɲuman kɛ ye Gawokaw u ko k'u ye faamuyali ɲuman sɔrɔ ko in na wa min ye guwaw caman ani musow ye sa ko na ye sinji dili a daminɛ maa sina musow ɲɛfɔlikɛlaw olu ɲɛna u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min farafinna musow tɔgɔla don olu y'o ɲɛnamaya utukalo tile 6 kunun ko kɛnɛ in kɛra barosigi ye barosigi min ye tali kɛ ji sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na musolakaw bɛ se ka ji maɲɛjiw sɔrɔ cogo min ka bɛn ni san 2000 ale ni 63 in ye min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigili la sen kan sa saniyako ta na sira fɛ jiko ta na sira fɛ kɛnɛyako ta na sira fɛ baabu ye tali kɛ o la n'o ye barosigi in ye saniya waleyaw ani saniya bɔlɔ ɲɛmaa minnu bɛ masina yɛrɛ kɔnɔna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan mara ɲɛmaaw ale ni dugutigiw ni kabilatigiw ni diinɛtigiw olu bɛɛ lajɛlen ni musojɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka baro in kɛ maa minnu fana y'u sigiyɔrɔw bila sa ɲɔnɔ yɛrɛ ni masina marabolo kɔnɔna olu bɛɛ lajɛlen sigira ko in na baɲumankɛtɔn min bɛ n'o ye Carrefour yiriwali ye ale tun bɛ kɛnɛ kan G4 ka taa se centre carter ma ale bɛ sɛgɛlɛ kɛlɛli kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw fɔ yaasa musolakaw bɛ se k'o faamuya cogo min na masinakaw ka taa olu kanu na Yorosokaw y'a jira sa k'a fɔ ko samiya min ye boloci ye boloci min ye palubɛnna kunbɛli boloci ye kɛmɛ sira de la ko 96 ko denmisɛnninw bolo sira ka ci denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ sa tile 3 la ka taa se kalo 59 ma ko kɔni ko baara kɛcogo ɲɛna kɛmɛ sira de la bi Yoroso marabolo kɔnɔna na sa min ye maa 96 buruburu 37 olu de bolo sira ka ci min ye Yorosokaw ka nin jaabi ɲuman in bɛɛ lajɛlen yira la kunun na siniko sigila senfɛ sigi min kɛra sa n'o kɛra ɲɛfɔli ye ka kɔmasegi kɛ u y'a jira sa ko min ye denmisɛnnin 70,000 olu de kɔni bolo sira ka ci ni wulikajɔ in senfɛ yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na palibana ma marabolo ɲɛmaaw ye welewele kɛ ani dɔgɔtɔrɔlakaw ko nin waleya in ka to senna sabula tɛmɛko 3 don a tɔ tora tɛmɛko 4 don a tɔ tora tɛmɛko 3 min ye o fana bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na denmisɛnnin tɔw olu bolo ka se ka ci Kayi sifinnakaw wulilen don k'u jɔ ka yirituru kɛ u taalan ye yaasa ka se ka koromokali kɛ sa bɛnkunda Kayikaw fɛ yen olu ye yiriju 20 o kɔni turu yirituru in sa min ye denmisɛnninw ka jɛkulu bɛ n'o ye réseau des jeunes actifs ye ale de ye wara in sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen sa yirituru nafa la waati yɛlɛma kɔlɔlɔw maaw ka yirituru kɛ u taalan ni waati in na baabu ninnu bɛɛ lajɛlen tayiliko la min ye laadalatigiw ni kabilatigiw ye ka taa fara mara ɲɛmaaw kan sifinw ka tɔn caman olu tun b'a ko kɛnɛ kan bɛkundakaw fɛ Kayi ale kɔnɔna na Yorosokaw y'a jira sa ko samiyaji tacogo k'a ka ɲi kosɛbɛ nin waati in na kɔni u wasalen don kosɛbɛ min ye ji ale nali la ani ji tilacogo la n'o y'a sɔrɔ sanko ta kɔni o cayara ɲinan fana u y'a jira k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ ka n'a bila tile 31 na u ka cercle kɔni kɔnɔna na milimɛtiri 135 o sera ka sɔrɔ tile 11 kɔnɔna na n'o ɲinan ta sa n'o o talen yɛrɛ sɔrɔ sa n'o tun ye sanko ta ɲinan ta min ye milimɛtiri 280 ye u taara o yɛrɛ sɔrɔ tile 9 kɔnɔna na u y'a jira sa ka fɔ ko sanko kɔni ji n'o ye milimɛtiri 248 ye o ka ca ni ɲinan ta ye tile 9 kɔnɔna nka
u wasalen no sabula min ye sumanw bɔcogo ka ɲi u ka kungo kɔnɔna na yɔrɔ caman bɛ yen kɔni ji sigilen n'o ye kosɛbɛ o b'a to sa baara caman bɛ se ka nɔgɔya u bolo forow ale ni kungo kɔnɔnaw la kuma tɛ angɛrɛ ko kɔni fala ye ko jamana y'i bolo don angɛrɛ min kɔnɔ ka a tɛ ka ye dɛ n ye fɛn dɔ la kɔlɔsi CMDT maaw olu bɛ ka bɔ télévision soba yɛrɛ la k'a jira k'a fɔ ko angɛrɛ ko a ko ka gɛlɛn o bɛ ka fɛɛrɛw fɔ ka mɔgɔw ye u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu kɛ yani angɛrɛ ka se kɛnɛ kan sɛnɛkɛla tɔw u ka kuma olu fana fɛ minnu tɛ CMDT ka hukumu kɔnɔna na Mali